Ture i ka nin ɲininkali diyara n ye. An nisɔndiyalen tɛ kosɛbɛ sabu ka da kan yɔrɔ yan nɔ tarata su fɛ ka bɛn ni 2h du matin waati ye ɲangata wale kɛbagaw u binna an ka gendarmerie kan vers 2h30 du matin. Ala barika la mɔgɔ ni ma to a la mais u ye jatigɛ kɛwale ta ka an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ kosɛbɛ. Basa u nana en grand nombre u ye gendarmerie attaqué mɔgɔ ni ma to a la an bɛ Ala fo k'Ala barikadaw la mais min ye an ka bolimafɛnw ye an b'a ye k'a fɔ u sera ka taa n'olu dɔw ye. A bɛ waatinin bɔ dankarani misɛnninw bɛ ka kɛ Ɲoro marabolo kɔnɔ. N'i y'a ye a daminɛna ni Muruja ye dɔ fana kɛra Kɔsan na nka e yɛrɛ fɛ mun kelen bɛ ka maa jugu ninnu ka dankari caya nin waati kɔnɔna na a mara kɔnɔ ye. Ɲoro mɔgɔ ma sunɔgɔ yan tarata su mɔgɔ ma sunɔgɔ bɛɛ wulila ka jɔ mɔgɔw jatigɛra parce que marifa ci mankan bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ o kɛra kɛwale vraiment min ye population lasiran kosɛbɛ kosɛbɛ. Ala barika la an bɛ Ala fo k'a barikada mɔgɔ kɔni ni ma to a la mais u ni an ka minɛn dɔw taara k'a fɔ a bɛ waatinin bɔ jatigɛwale kɛbagaw u bɛ ka dankari kɛ Ɲoro lamini kɔnɔ o ye tiɲɛ. Hakila an ka jamana ɲɛmaaw kɛlen don ka wuli u seko n'u damayira bɛɛ la pour que ko min bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ ka se ka dɔ bɔ a la. Hakila u y'u seko k'a la kosɛbɛ kosɛbɛ mais comme i yɛrɛ b'a dɔn cogo min jamana in ka bon a gɛlɛyaw ka ca n'i y'a jateminɛ sisan anw tun tɛ nin phénomène an tun t'a dɔn kosɛbɛ mais centre kɛlɛ in wulilen fo ka na anw fan fɛ ni o ye Sahel région ye. Bon u nalen jatigɛ kɛwale kɛbagaw nalen u y'a essayer ka an yɛrɛ sifinnakaw parce que i b'a dɔn mɔgɔw de don u b'u profiter occasion dɔw la i b'a ye k'a fɔ sifinnakaw minnu ni baara t'u bolo u b'a essayer k'olu sensibiliser k'u kɛ u nɔfɛ mɔgɔ dɔ ye ka fɛn dɔw proposer u ye n'an b'a fɔ o ma ko recrutement des jeunes chômeurs donc o caman b'a la. N'i y'a lajɛ fɔlɔ taw tun ye sɔrasiw ka laarawuli yɔrɔw ye n'a bɛ wele ko checkpoint nka sen nata kɛra dugu kɔnɔna yɛrɛ de la. E ko maa jugu ninnu b'o kunnafoni sɔrɔ cogo jumɛn ka don dugu kɔnɔ mun de bɛna kɛ sa welekan jumɛn b'i bolo fana k'a lase faamaw la ni taabolo bɛ sɔrɔ ka nin kɛlɛ ni dɔnse yɛlɛma. Donc ne yɛrɛ hakilina ye min ye nin ko in na bon vraiment a tɛ taa fo jamana yɛrɛ ni anw yɛrɛ bɛɛ kan impliqué an ka essayer ka sifinnakaw sensibiliser ka u kun bɔ nin ko in kan. A tɛ ɲa fana fo jamana ka jɔ a jɔyɔrɔ la n'a ka partenaires ani ONG k'a lajɛ ka sifinnakaw dɛmɛ n'a kɛra baara ta fanfɛla ye n'a kɛra dɛmɛ sugu o sugu ye pour que u ka se ka bɔ nin ko in na o kɔni o ye ne ka hakilina ye.